السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمو بلجلي فوق أول من دو أمنا كي جين جمانو جمانك أمنا كي رو أمنا كي برو برلا أمو فني إسلامية فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أماني الله سبحانه وتعالى في أمنا كي يرو أمنا كي برو برلا أماني على في على كبركة wanga baraw nanga ketaw nanga fotaw bela jilila aw ka jemuka mandi sanfé jemuka mini amba sigi aw yi o kuma na aw bela jile sigile no ko jemuka en kono aw en da fo yira ba kalama ciumina jemuka en sigo sigi ambe wile bla anga ma bado ma walkile anga funanga munu ni ulu cesirle do dina baraw la ciumina ulu ka sekana wala wala like aw ni o kuma na bi anyi cibla anga funanga ni ma funanga ni mini ale ya nyesi ni nga ningundi Allah subhanahu wa ta'ala ma ina fo ala yira ni ciumina barta kada ka harama ni be fofa minke akadde ki to dem senala ni be nye ikanye ki to dem senala ni be ke islamé ka ke islamé ki to dem senala ni be ke jena tike fofa munye wati de fem bela jile sibiyo wati de isi ka kene buru ka kene nyew ka kene fem bela jile sibiye e de be seki ba kuma sino kuti kenye ali iba jena tike fem bela jile ma ninki nyeni Allah subhanahu wa ta'ala ka barema no di mukaddam Cerno Ousmane Sali ninka bo nyoro me bibina sigiro benendo on fe ba maliba kono no di Bamako no yi Manyambugu ye o kuma na an b'a fo dante foli min na an b'a fɔ Ousmane Sali ko assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salbalo an ba alhamdulillah. Awa kuri baasi tɛ wallahi baasi usasi baasi alhamdulillah. Ok alhamdulillah masha Allah. o kuma na an b'a fɔ ko aw ni ce diinɛ baara la bamananw ko yɛrɛ ci kɛko ɲuman ko buni hadamaden bɛ fo o la kosɛbɛ. o kuma na an b'i fo kosɛbɛ i ka wuli ka jɔ ani i ka cɛsiri la ka da kan n y'a ye k'a fɔ i bɛ wajulu kɛ teleso dɔw la wa i bɛ wajulu kɛ misiriw kɔnɔ gurupuw fana b'i bolo n'o ye whatsapp siraw ye i bɛ maaw kala diinɛ taabolow la ka maaw kala silamɛ la fɛn minnu bɛ yen ni olu kɔnnen don ani fɛn minnu bɛ bɛn diinɛ kɔnɔ ani minnu bɛ yen ni seli suranw ka gɛlɛn olu ma n'u ma taa bolomɔnɔkala walima kelen i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na madrasaw la n'u ma taa yen u ka se k'u ka diinɛ ɲɛdɔn bɔlɔlɔsiraw kan i bɛ olu fana kɛ Allah subhanahu wa ta'ala jati kama i bɛ bɔ fana ka taa kokanaw na i n'a fɔ Muritaniw i n'a fɔ Burukinaw i n'a fɔ Côte d'Ivoire o n'a ɲɔgɔnna caman ni ka taa diinɛw lase k'i to i ka denmisɛnniya la o kuma na an b'i fo o la kosɛbɛ an y'i wele ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ i an jaabi o diyara n ye saraw belebeleba ye Allah subhanahu wa ta'ala ta ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni sara amin rabbal alamin. an y'i wele an ka se ka jɛ ka kuma min ka bi ni nin waati ninnu sera i b'a ye k'a fɔ maaw ɲɛsilen don fɛn kelen ma n'o ye hiji ye wallahi i n'a fɔ a fɔra an ka alikuranɛ ba in kɔnɔ cogo min hiji silamɛya dɔ don a jɔsen dɔ don wallahi nka ko n'a se kɛra maa min ye kosɛbɛ saritiw b'a la Cerno Ousmane Sali an bɛ fɛ k'a dɔn yanni maa k'a fɔ i bɛ wuli ka taa hiji sariti jumɛnw bɛ a la fɔlɔ n'i y'o saritiw dafa hiji yɛrɛ fana tɛ taa fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛnw kɛ hiji yɛrɛ fana kan ka kɛ kɛcogo jumɛnw na caman bɛ don a kɔnɔ i n'a fɔ ni Ala ye se kɛ anw minnu ye walima kɛlen ba ɲumankɛ minnu bɛ yen u bɛ musokɔrɔba dɔw ye kare kɔnɔ nin ye ne ba filan dɔ ye ɲinan ni Ala sɔnna ma n ye n ka ɲɛ siri n bɛ taa la hiji ni hiji tɔ tora kalo kelen walima kalo fila ye ci bɛna f'a ye ko karisa ko k'i k'i labɛn k'a bɛ k'i la hiji ɲinan mais hiji sariti ye minnu ye a t'a dɔn hiji jɔsen ye minnu ye a t'a dɔn fɛn minnu bɛ hiji dilan a t'o dɔn fɛn minnu bɛ hiji tiɲɛ a t'o dɔn mais yanni maa ka taa hiji sariya jumɛnw ni jumɛnw bɛ yen fɔlɔ o ye gale ye i n'a fɔ Allah subhanahu yɛrɛ taara y'a fɔ cogo min ko yanni maaw k'ale bato u k'a ɲini k'ale dɔn i ka sɔrɔ k'ale bato o ye tiɲɛ ye n'i ma Ala dɔn i tɛ se k'ala bato o ye tiɲɛ ye mais n'i ma hiji yɛrɛ fana kɛcogo n'a saritiw minnu b'a ɲɛ ani minnu b'a tiɲɛ n'i ma olu dɔn i ka hiji bɛ kɛ to ka jɛ ye a bɛ kɛ maaw kɛ ni taara n yɛrɛ fana taara Cerno Ousmane Sali Salbalu o kuma na an bɛ fɛ awa bismillah i ka se ka walawalali ka ɲɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma maaw fana na faamuyali sɔrɔ tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
سيدنا ونبينا وحبيبنا وسفيئنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبل ما تلي لجبغو أمبو بلجرين فوني الإسلامية فوليه نودي على كاكا كيسينا كهنا على كوكام بيكا أمبا دلي سيتيغا على في سيني كنيا بي على بلو على قادي النوما لبانكو نيمان بي على بلو على قادي النوما ولا تشارنو سي أمبي يرفو قصبه كي والنيمان لو كي بركدا إيكا تشسير لا أنيكا جيلو جالا إسلامية بارلا أنيكي مغدو كرامغو لا إنوغا سيكا باركي تلي بارلا يليسا أمبال موكا سيكا بو ديبلا كبو فيليلا أمبي فولا قصبه كي والنيمان لو كي بركدا وكوفي يافو تشوغمينا ماو ما بكا أنلا جني واتينا بينال كامبي بيفو kabe walñuman lo kabe barakada wala ya fo cogomina ni ala sona hiji na manya mo ka fo ibita hiji la sarti duru be folo fo ka dafa hadama dina sarti duru a sarti duru ni ka soro kele nyaaje abkom hiji ma wajibiya eka a sarti folo folo ni ma be hiji folo way al islam yi hijit sekanya tugoya sila fika ke islamay iye mum fo dobi seka mado e kare kono ka fo ni musokoroba mbe feka tala hiji meni ka soro musokoroba konnala boli do babola abason yali hiji wajibile mbo tigi kanwa hiji wajibile toka eflani ngafuyi o eflani kafoy maw nyokoro bisi wala ibi sali nga dugula ma ka soro dugula ke mun islamiyata kile wala ube be chokoroba do ka fo mbe feka ta karsala hiji ka soro era ba jiga ka fo islamedo ma yereni ala chala la niti islamay wala ni ka soro ma mun ti islamay hiji wajibile mtika hiji sarti folo be damine munna folo way al islam de fo ma ka ke islamay ni kara islamay tumamina hiji bi wajibi ya eka o de ya folo bo aflana ye femunye way al aqlu de ma do ben tuma dola ibe tasoro iba kanu ka tana hijila ma yere qoroya sira maka se deger muna kasoro hakiliti son tumu hakiliti son ube ma yere do kasoro kamalini yere do ma be yoro mena na hakiliti nyofi wala ni ma mu fana hakili man hiji wajibilen to tigika fati ka kene ya soro wala bo amma sabana e mamunye hiji wajibilen te momunka hiji wajibilen te dimsen fanaka ina fo tuma do lebe modo e kasoro seba e kosobe aba musota betana e hijila aba fo ndem fitindo be san wolonvla be fe katana e hijila boni tarani de hijila ala e farda mum fo oto bika boy den kande okoro ni de yere korbara ni ala e sedama fa kata farda ba kunna wala okoro hiji wajiblente demsen fanaka wala sarti sabana demseni fana fika korbaya de notini hijira idemsenama wata ala ka farda boka bika bo nanina oy horonde wala ni jom fana hijira kasoro ima kan horonya o hiji fana te kenya ni kan horonyara fika segede ka hiji tuguni jom bo amma laba ana ma duruna oye momunye oye made mamu ni kasoro ibisekata manistaba ilayhi sabila ina fo ala rabba me fanga sigi yoro mi fo sisa no yi a sharti nani nay awo no yi ko yi join awo o ba gira ka fo jon ni hijira yala ika o hiji a jabira wa wali kile ika o hiji baraji be sebe ijati ika o horo indi boni ka so ko ni join hijira awo ni kan horo nyana fika siga hiji kosobe amago be wala li donina kosobe o yoro ina kosobe boni hijira ika hiji ni ka suri ka horon de yi blakata ika horon de ba baraji soro ala be sega e fana ka sara dafalin dima iya safani marwa mun bori me domina sa ni ka horon futi ala yoro wala futi ala yoro ina futuma dola ala kira bafka hadisa la ni ma munye sumbagato suntege e munye sumbagato suntege ay klena kongola muna ala bo baraji ta ka di ema e munya suntege ala kira ko kasura le mun sunendo ala ma foyi baka baraji la Allahu akbar wala ni jonta ka tana hijila e mun tarana e ba baraji sor ale mun ya sege on fana ke ala ba baraji ali fana ma me sharia sirala sarti duru nanya mumbala oti hiji binka bo jonkenka wala wani kasoro mayi ka jonye fana mun kanunen do islamiyala sani ka blakata hijila o ka kan horonya wala sabu ala kirabata tumamina ay ala wele kam mo ni ala bla nyogona ku janto musola ku janto jawna wala ku janto jawna wala ma duruna ana malaba waye ma de ma mo sebi kata
dɔw bɛ tuma dɔ la u bɛ nafolo sɔrɔ u b'a sɔrɔ u faw kɔrɔ la u b'a sɔrɔ u baw kɔrɔ la u tɛ se ka hayi dɔɔni tagama n'u ma bere minɛ n'u m'u kɔ minɛ ni maa mun y'a dɔn fana i tɛ se ka taa hiji wajibilen t'i kan f'a kɛnɛya de ka k'i la n'a kɛnɛya kɛr'i la baara minnu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya b'i la a forifili b'i la a cɛsiri b'i la hakili b'i la o la n'o kɛra hiji kɛr'i ma wajibi mais nin duuru la ni kelen y'a jɛ o kɔrɔ sariti min bɛ hiji la a ma dafa e la a ma dafa e la o siya comme an y'a saritiw dɔn sisan ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ hiji ko la ala ko an fa ibrahima ma a ko wa azin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatuna min kulli fajjin amiq tuma min na an fa ibrahima alkaaba jɔ a tilala tuma min na ala kama ibrahima maaw wele ka na ni ala ka nin so in ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nabila ibrahima ko ala ne kan ka dɔgɔ kosɛbɛ yali ne bɛ se ka mɔgɔw wele cogo di mɔgɔw k'a mɛn ala ko ibrahima ma weleli kɛ a kan ka se yɔrɔ min na ni ala b'a la se wala o la ko an fa ibrahima ye weleli kɛ don min na har maa minnu mana dugukolo la ni k'a sɔrɔ u y'a fɔ labbayika labbayka allahumma labbayka o ye an fa ibrahima ka wele jaabi ala tɛ sɔn olu ka sa fewu ni k'a sɔrɔ u ma hiji ni maa min ma wele jaabi sa tuma min na ibrahima ye weleli kɛ har ni biye dira e ma i tɛ se ka taa o la an b'a deli ala fɛ maa minnu ye wele jaabi ala kan ye olu maa na an kɔni ma taa fɔlɔ mɛ an b'a deli ala fɛ mɔgɔ minnu bɛ wele jaabi ala ka an ye olu fana kan wala o kɔfɛ tuguni alakira sallallahu alaihi wa sallam ale fana ka hadisa dɔ bɛ yen a ka hadisa ye minɛna ka bɔ abi hurayrata de da alakira ka sahaba belebele min bɛ ko abi hurayrata a ko anna nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ya ayyuha nnas qad farada alaykum alhajj fa hajju abi hurayrata ko tuma min na hijra o bɛ san 9 na i b'a dɔn hijra alakira ye san 10 de kɛ hijra la o kɔfɛ a fatura abu hurayrata ko hijra san 9 na ala ye hiji kɛ farda ye olu ka o san de la alakira bɔra maka tuma min na ka taa medine k'a daminɛ san 1 na hiji tun tɛ yen fo ka taa bila san 9 na don de la ala ye hiji kɛ alakira n'a ka sahabaw ma wajibi k'a kɛ an silamɛw bɛɛ lajɛlen ma wajibi o la se abu hurayrata y'a fɔ a ka hadisa la ko alakira ko ya ayyuhan nasu aw jamakulu qad farada alaykum alhajju fa hajju ala ye hiji kɛ aw ma farda ye a ye hiji fa qala rajulun min as-sahaba ayajibu alayna كل عام مرة يا رسول الله فسكت النبي صلى الله عليه وسلم فعاد الرجل سؤاله مرتين قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت وما استطعتم صحابة كي على كرا من غاكو على كرا ايكو على هيجيك او ما فرداي يلي سنو سان فرداي دوما ala hiji mun ke amma farda sanwo sande an kan ka wuli kan ga minan sirikata halaka wele jabiya ala kira yi dade amma songa kuma sahaba ke klara tun ka ala kira ni ga ko ala kira e ko ala hiji ke amma farda yali sanwo sande be wajibi an kan ga wuli kata hijiwa ala kira ko chema sisa ni netun ko awodoro abeke aw ma sanwo san fo ko wuli kata hiji ala kira ko wamastadatum ala kira ko wa autise ko ke wala ala kira ko cema zaruni ma taraktukum o kora ala ka min dinaina ni kuma mun fawye ko ala kuta ndana yoramina ala kira sallallahu alaihi wasallam ko sahaba kayma ayatoy ngadayi ni ma fe mun fo awye aw kana nesege ola nyini ngalila sabu nemi tunko awodoro abeke sanwusa asebiya certificata wala mesiza nyafo churumina nyada yoramina aw kana tamayinka wala nya don ka fo ni ala yi sidima I hijra shinya kele I si kono ala tunye farda mun fo o farda ya dafara farda ya dafara wala siza koma nye ni bela jelen fo qur'ana aya dira ka fo hiji farda do ibrahima welelike ala karaka hadisa fana diri ma ka fo hiji fana farda sisa ni ka sura mabena wuli sisa hiji bara kanga ke chogodi charosi hiji bara sisa ni ka sɔrɔ ala y'a kɛ sisa ala y'i garizige biye la dɔnnibaw y'a yira k'a fɔ ni ka sɔrɔ sali fitinin kalo jɔra ka ban depuis ye n'a y'i da I bɛ se ka ihramu kɛ o kɔrɔ I bɛ se ka ŋaniya siri k'a fɔ ɲina e kan ka taa hiji la n'o y'a sɔrɔ fana I bɛ maka fana n'a y'i diya I bɛ se ka ihramu kɛ o la maa minnu bɛ wuli ka bɔ an ka jamana la n'o ye Mali ye yɔrɔ dɔ bɛ a bɛ f'a ma Juhfa
mamunum be wuli hirnange o fanfela fe ntaro hirnange be wele bamarankan na cugumina mamunum be hirnange dugula ka damne malla ka tabla Senegal ni murtani o eklebi ka tabla Maroc ni Sudan ni fanfela munu fe mamunum be yorodo be fama juhfa o be rabiqa qonnade la boni kasoro aw malien den seray an kankanga haramu finu tayndi an namu finu an kanka tayindi an kanka tayndi mais sisa ni kasoro an sera sisa juman be wajibi anka amru hijidew ye sharia tigi ko mun be wajibi anka nan sera an gala je soni munum banna an gala je ka an soni tige si munum banya be tige ya wayi o be tige yindi wala sharia tigi ye mun fo comme ne ma hiji folo ntalo ni ekoni tara kitabu ye mun fo mbe ko de fiye mais mun be makabi nto dolde mais mun be kitabu kono fiqu kitabu kono ala mazhab imam maliki mun bo kono mbe ko de dimata wala o kitabu nunu konnala ulu ko de ni sera juhfa no ya rabiqay yende bi so ni tege ni kala so ni tigewla ibe nyaadaw fana siw ibe dobo ulula ka tabla barakorla sini kaman korla siwla ibe ulu bela jelin tege wala ni kala o boli la tumana mina emunyi hijide sisa ibe nyasi nyegen konnama ibe ta janaba koli wa nin janaba koli har ni muso ni bolo be jila a wajibilen do ika nin janaba koli ke Allahu akbar ni muso ni kasri be jibato jolila a wajibilen do ika janaba koli ke amma fi sa ko hiji wajibilen te demsen ka na har na manya demsen be hiji aw ba fa ka nin janaba koli ke wala nin janaba koli be na ke be na ihramu munke abe ko de kama la ñini bela jile kuye ki yara sanya yesi Allah subhanahu wa ta'ala ani bena fini munun do min janaba koli be kede o fini nun do ni kama Allah wala bi janaba koli ke ki sanya alay sani kan min fini salman nun do iyara la wala ni kelo la tumana mina sisa ibi soro ki ka finuta ibi soro ki kan namu finuta ni kan namu finuta sisa sariyati ko ikanka joko fulade di alama jofla al-fatiha kalanen ko fe jofolo ibe qul ya ayyuhal kafiruna de kalan kada fatiha ka jofla al-fatiha kalanen ko fe ibe qul huwallahu ahad ibode kalan jofla suratul ikhlas wala suratul ikhlas ne tawhidu sura ni klola tumana mina saniye salamu bla wala ibe wuli ki jo ni wuli la ki jo sa fola arakra klela do tumbe tamu sena do tumbe tama nyogomela do tumbe tama ko falula wala sisan tumamina ni jo sisan kombi karu de be ibna do ka karla yoramina ibe ngan yasiri ni ya kan ko hiji damade ke ibe ngan yasiri ka fo ibena hiji ke ni ya kan ko hiji umra de ke nyogom fe ibe ngan yasiri iduskuna ibe soroka do ka mobli konnala ube ni do na mobli kon ibe ngan yasiri me ni ya ngan yasiri ka bandro ibe tati itafu ibanga ni yasiri be kla ki joye janaba ko li ke yoramina ni nafla ke yoramina ay ni ngani yasiri ka finu do ka badro be tati ibeta bo sisa ni be kata sisa way labbayka foli de damene ibe labbayka allahumma labbayka mublin konnala ibe toka labbayka fo tumabe men labbayka na fana foli atake ina fo ni mamu be yurdula de ibe kolosi ta do ina fo ni ma ko mani fe ayo tede ina fo misala ala sa naw be ka yelen koti sanfe ibi dade naw jigina ka bo kotika ibe labbayka fo naw gara la yiri do la ibi dade naw temena yiri na ibe labbayka fo ni mi no bile be feka jimi ibi dade ni kala jimi na ibe labbayka fo tuma wotuma ni kala haliya yela mara ibe labbayka fo li fana yela mara tuma wotuma ni kala haliya yela mara ibala qura ya katafi wala sisa ni kasura awyo ke sisa fo naw be na do makka yoro do be fama ko zidu wax obe makka do dala wala kanunen do fana ni sera yi nyoro na ka janaba koli doki tuguni o janaba koli o kanunen do oni donti kele do yi sunna me nin kanunen do ni ma ke basi tala wani fana la nibi ko iti fari terike kosobe parce que yen namu fini takaba ye ihramu ke kaba iti fari terike kosobe ibe jiki farla doni dro wala ni yoke tuma minna sisa niklola aw be soro kaw kunda makkatul mukarramaka wala sisa nawbe do makka misri ban konnala da do be fama babu salam akonu mendo ko dono dade folo dan tumbe wele ko babu bani sayba me bi anfle yoro minna dan be wele babu salam o yeto yelema wala kisi so aw kisi da aw be dono dade wala sisa naw dono no isa comme misri konnado e be na nenni nga sisa
ko yali karamo nan do na amena jofla de salia ay tahiyatul masjid te kende ni do na tuma min na doro ibi nyasi hajarul aswad dama ni misri yi nyala ka bandro ibi nyaji hajarul aswad dama ni nyasi hajarul aswad na tuma na mina ni kasuru bi saka hajarul aswad ambaranze iba ambaranze ni dai no asro ka gilima ibi bolo maga hajarul aswad lata iba sumusum no asro fanaka gilima ibi bolo nyasi hajarul aswad mata ni bolo nyasama ibe soro ki bolo sumusum ni kala min bara ina tumana mina sisa ibi soro kana alqaba tawafu de damne kana alqaba munumunu bonida alqaba munumunu fana ibe alqaba munumunu titani durati yede ni ba alqaba munumunu bitani goziti voilà alqaba ke ni goziti iba munumunu tende bonida alqaba munumunu fana sarti wo sarti ni ka sura be salla o bela jelen wajibelen du ka alqaba munumunu tola foka to doro ki nyasi koronfe o koron ni ma be sali atanya fo taharatul habas ani taharatul khabas o samiya fulan mun bela jelen ka dafayla wala bon nibe tawafu fana ke no alqaba mulmulni fo salji de ka kila ni salji tila droitine ni salji tila tinya way be yoro min qasru isan welendo fana janaba mo tila nyine gali ko yoro la no e kar ko nay la bayka fo yoro awo yoro ni mami nga salji tiena awo oni la bayka fo li uti nyantie no ti nyontie mais nyo mumbe fe mun tinya way ni kasoro be feka alqaba munumunu alqaba tsaka munumunu chuguya sila foka soro salji bila wasisa fana be yoro mun faraka ni mamun dona sisa hiji konnala isera makka wasoro e bolo be jila sisa dawafu mun kanka ke ne mafiye ni nana doro kinyasi misirla abi foma de ko dawaful qudumi mamun nana makka sera sansa akanga to dawafu inde fe mamun nana sa ode ko dawaful qudumi mais ni muso mun bolo be jila o dawafu mbora ka bi eka ni mamun be jibeto jolila o dawafu mbora ka bi eka ube enana iya sura bara corona kaba inana kle segina donde wala o kanka kunda arafaka etu nganga ta muzalifa na fenno ambe na sama etu nganga ta corona wala et sika dawafu udumike mais ni mamun ni itusa ka dawafu udumi toy ni segina kana malila ibe jolide bo ibe joli bo mais mamun flèche sa lada de ba tigila at sika do misiri kono jibato joli pala at sika do misiri kono ube a corona nana soro wati banaka ba at sika ke mais ni nana kasoro wati frelendo jab godo ikay be dawaful qudumik ni dawaful qudumi to ndo ni nana be joli bo wala wala ibi jida ni ba alqaba munumunu o kasoro janaba no tila o kasoro fana salji bila wala ni kasoro salji ta sisa dawaful munumunu alqaba munumunu be damne wala obena munumunu saba mun ke fola nawe cheye aw be nyekki o kora obo sen korota ni tamay wala obo sabaki kasoro bulite tamati wala men nani tonunu ulu kona bibbe aw katama doni aw be tama doni wala ni kasoro aw klalo o wolon vlala sa ruknul yamani fana be akanunendo ika ruknul yamani ambaranze ika ruknul yamani ko sumsum boni klalo la tumamina sa ibeta alqaba ko fe no maqamu ibrahimay ibeta jofla di alamay iboraka tawafu munke sisa o tawafu jofla de fle tawafu qudumi inana sisa iboraka tawafu munke sia o dumu nana sansa kanga tawafu munke mikla beta maqam ibrahima ko fe ikla tawafu mun beta nafla jofla sali iba jofla sali niya jofla sali mamine ne salamu bla ibena yoro do fana be alqaba ni hajarul aswad che abe fo yoro ma ko multazam ala kira ko do bi jabi qosoba ala kira ko kibi jo o yoro nasa ibe ala wele do bi kani ngono kala nyini befo ka do ki yare ka do ki ka jamana ka do ki ka suye ka do ki ka nyana mawdi wala hajarul aswad ani alqaba dach yoro bi wele de ko multazam ala kira ko do bi jabi ibi joybi doke qosobe foka sa danda niklolo la tumana mina sisa ibi soroka na ruknul yamani la tuguni ibo ambaranse niklolo bara ina sisa ibalo sab ko mina fanye te premier soro premier mona ni premier mi sisa ambe kan kunda deuxième de niklolo tawafu ina doro ibi sekata safani marwa ibita safani marwa wala ni tara safani marwa la sisa
ibi ka safa ni marwa ibo burike wala ni yo burike sa ni sali temena wala safa ni marwa buriti kan tuguni wala parce que en nana ka tawaful qudumi na do ibseki kunda safa ni marwa wala ibi do safa kurusan fi ina fa ala ya damne qur'ana kono chugmi ala ko inna safa wal marwa min sa'irillah wala wala ibi do safa kurusan fe ibo fo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ibo fo sinya saba no dafara tumana mina ibe suraka fo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alhamdu wa lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ibe suraka faraka nisra ko ke iba fo la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzab wahda ibn faraka wala ni duwun ke niklala tumamina ibe suraka wuli safala ibe ta marwala ni sera marwa fana la ibijo yen kuru fana sanfela la o fana la ni be kata kodo buni nyonche sisa o kelem be ka ampul bele de ke ni sera yen fana be nyaki me chawde be nyaki musawte nyaki ina fo tamate burite wala ode nyakiliye wala tamate burite ko manye darsuta flaka na buli manga manindi wala bi chunchu wala bi chunchu abe famu ngani ko nyaki tale flaka na wala ya famia bo sisa buri wala ibi chunchu ya fo chugumina ampul flabe ni sera koima wala sisa ampul munum be aba yirla ka fo yande kanki chunchu mais musow ti o chunchuni ke musow be tama mais chawde bake wa kuru sanfe la fana a wajiblente musow ka yala sanfe chawde be yala sanfe wala ni wulla safara sa ni tara marwala ye duwaw mun ke safala ibi segin ko duwaw kilen ke marwala to ibi join fana ka duwaw ke kosobe ibi wuli marwala ibi soro kana safala o koro ye kilen ke iye bori ko kilen ke ibi wuli safala tuguni ka soro ka ta marwala ni segina ka bo marwala kana safala o koro ye flaki o koro ibe ni nyogona wolon vladek ina fo ye alqaba mun chogmina wolon vla min tama fana tama wolon vla ni wulla safa ka ta marwa ibe segin kana ni segina wala o kilin fo shiya wolon vla wala shiya folo na ni jo safa ibe doke ni tara marwa tuguni ibe doke wala fo ka wolon vla dafa toujours ni sera ampul ni fla be yoromina ibe ichunchuye wala ka yere kuru san fe ka doke wala nala sona me wajib lente musoka yala ya famya bo sisa ni kasoro ni baran bana ka mi yere fana temena wolon vla inka bashi tala wala basala mais o nyinnembe alqaba de fe alqaba kun ka tawafu chaye wala luba fo fembe ko sabe ni wolon vla jo ka temo wala ayino yeku ya kalendo amanka teme wolon vla ka mal qaba la sana yide bi seka tawafu ke do yerbe tawafu ke shinya wolon vla sigoro ma wolon vla alqaba la mamun be ni o fari fondendo kenaya bula ko sabe o be tawafu chaya wala yenkano ko nindo ka cha ko sabe mais ni ka be dan yoromina ibada iti fuy faraka wala bo sia ni ma klala wala wala ni ma klala na sisa o korosa ebe seka tika jetigilala i jigina hotel mun ibi seka tay ini agence mo gomna na cherosi ibi seka tika minaw jigi sanka ti repose wala o koro sisa bara mun tunkanga ke hijide fe akom eyo bara ke sisa akom sia ye vacances fitinin do soro yani hiji bara to ko dam wala bo sisa anyina na yoroni mun ko ibe labbayka mun fo kar konnala ni dona makka du kono ibe labbayka foli jo fika kala ni baramna wala sisa ni kala ni baramna ni tarika hotel kono tuma bebi dala makani labbayka tuma bebi dala makani labbayka wala tuma bebi tukaf ni tan soro tuma namina ni lafira tuma bebi ta alqabala bi ta dawafuke parce que refle ya alqaba yitum bi nyasi ni sondema ay yeli man no wala bi courage ta dungodo bita dawa fudoki ibita dawa fudoki ulute wajibe de me o baraji fana be sebe kam mizanu ni ka gafet la wala ho kadi me ni faraka o fana kadi ni wala bo sisa wati tola ibita dawa fudronake ni baram ko fe bo sisa amban sigi sisa ka mo ma kono sisa fokata se salbak le wuluvlana wala tumadura mabsika si hijila kasoro saliba kalu yara majofala mais sisa naw sira fana ni klala ni baram naka bangre bita dawa fuduke bara fo nyinni tife bon ya kan ko umra ki rewbe ka umra ki masawi na ida dongore biseka umra ki wala biseka umra ki bo sisa saliba kle wolon vlana do ni saliba kalu jora kle wolon vlana do o dombe le ko yawmu zina
يوم الزينة المامي بمغو فرنيونكا أبنا خطبة كمغو أبنا فمغو سنيني على صنامة وكان لك سلبا قلو كليشيجيناي سنينا ديرا علي أمنا كوندا منك وقرن لن يدركا دون سيني درو زوال واتي نما منادو كوكو سما ina fo abdul cham na nyogo ale mana saljini nyegen taw damna te kla wala ni dugu jaraduri bi triye bi kunda minaka parce que cliché gina do ambi bo makka wayam mbole makka pew wala mbeta salifana sali minati mina wala ni mamu nya do ka tali ka tri ibsika to fo 11h no be midin wati bita mina wala ni tara minat mana mina parce que o don salifana kan sali mina ni be salifana be jofla de salibe do bala na be sala erla la gasara fana do be bala abi sala erla fitri o be dafa foyti bol saga fo fana o be ke jofla o bela jere be salimina fajiri fana o be dafa wala fajiri fana be dafa wala sisa ni ala sona man nani fajiri salimina sisa ka kla fajiri salat mamina ka duguje ambe soro kan kunda bilibili yere kanu ya arafai wala no arafa parce que ma fi de ngo salba clé segina de amena mina kasiye bon nan sira dugu sa jabe ke arafa do clé kononton wala sisa ni dugu jera sia amba kunda arafa kenaka wala wala nambeta arafa kena fanaka ambe labbaika fokata labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik ambe nunu foka chaya antatula menanya arafa kenala soraka ba ambe labbaika fana joli foli dable wala wala ambita nyon soro yoro bele ba dola kuma mbayo chuko minna nyafi chuko minna amata folo fewn do be am sika ulula kali fo nanye muye kitabu kono parce que changement chama kera kitabu kono ambu de la se menna ala yake nan tara domina mumbe fana ambe no lakati wala ala kana to amma kumpala ala katana nyi wala ni ala sonna ma wala sisa nan sera arafa yoro bele ba konnala ambe to fuka kle korota ni kle korota la almami bina be wajulu ke moko aba fo sani ala sonna ma barakanka keta anga keta wala bi sali ala kiraka o kena konnala be ala ko sumaw ke o kena konnala almami be wajulu ke sisan foni sali fana watu sunyara mogo do be yele kuru sanfelala ni mambe se ka yele ala kira yere tumbe jo yoromna ibe wuli ka tijo o yoronna zawal wati ni wulla ka tajo ulu yoronna sali fana watu fe ambe to in fo la gasara wati kasi wala ni la gasara wati sera ambe sali fana ni la gasara ambe ulu fla fara nyonka wala sali fana ni la gasara ambe ulu fla fara nyonka ulu fana nambu sali fana ambe dobula wala arafa do salifana wala folo nu fo chogmina mais folo nu flati fara nyonka mais arafa ta do be bala wa salifana ni laga sara fana be fara nyonka wala wala sisa ambeto arafa kuru sanfelala kanga ala delu ke ka ala welu ke depuis salifana fokata klebi ankai wala ni mamu nyina naka doki yere ube nyina naka doki balmay absi aka ti ka ko mom boyma ka damne depuis salifana foka clé bi be dowla cherosi ay manka nyina domba ko manka nyina domba way manka nyina ka jamana fana be sika bele jile rek bakili ka do rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wala ya ka doki islam be ka doki rek ka doki islam wala sa ni clé bina sisa o qara ala kira ko al hajj arafa kira ko hiji yara arafai ni club bina ka mamun to kulu sanfɛ ou bien ni kasoro club bina kito arafa kena kono la kira ko ki hiji soro kapa wala hiji yara arafa de ni mamun ye arafa jakaba o koro e ma hiji wala ibse kana retard la ani munu fo kofe ibe ulu ke nikla mais ni kasoro arafa yi jodoro koro hiji wala ala kira ka hadis la ko al hajj arafa ko hiji yara arafa wala sisa ni kasoro club bina ka anto arafa kuru sanfelala anta fo ko fitri wati ya koronen donde ka fo amela fitri saliya no antino ke sisa ambe wulide sisa ambeta muzdalifa ambeta fitri sali muzdalifa de ambeta fitri sali muzdalifa wala sisa ka se muzdalifa ki kan minaw ji ka fitri sali o fana sunna de ni yo toy ka ba o fana be julibo mais ka siyensa o kanune de mais ka fo ibe sedre ba fo perselendo fika teme ni yo ke fana be julibo wala ambe se muzdalifa wala o koro sisa anfle salisula ambe suila nyanamaya ambe alabatu ke ambe kirakan salu ke ambe ala ko sumaw ke ambe suratu yasin kala ambe fem beke ka salisula nyanamaya nanyola nyanamaya muzdalifa fo dugu jera sisa ambe na fo ni dugu jera sisa ambe na mas'aril haram yorola
nan nana sisa ambena bele wolum vla tomo kasro fajri salla kene tira ka ba ambe bele wolum vla tomo nanye bele wolum vla tomo masaril haram yorola ambe soro kan kunda jamaraka o koro shaytane kanka bon yoromina ambe ta shaytane boy ulu kur wolum vla ulu beto masaril haram dala wala nani ulu kur wolum vla num tomo ulu tomo ambe soro kata shaytane bo nambe shaytane bo ambe Allahu akbar foka shaytane bo wala ko ulu bele wolum vla fili bo sani ala yake sisa e ka hadiya tumbi bulu tuma minna isera juhfa itumbe ki kanamu finita ika hadiya tumbi bulu bo sisa ina nana arafa keneka ina nana ay mas'alil haram la yakru fli kala ibika hadiya kantege ni ka hadiya kantege sisa ni kala hadiya kantege la ibi soro ki kundi ni kundi sisa akoro femu tunye ema haramu ye hijila no ye ni yoro anko damne man ki soni tege me ni haramu finita ati be ki soni tege ati be ki kundi ati be ki ifari yoro site har ni kasoro tendi bi kunna tala fo tendi ma fana bamananka nyimi ay cero si e kanyon kala fa nan ne en fange ambina bamananka me ko so talma famia nyimi wala ni nyimi bi kunna sharia la te be ko sifa ni dem dama fa ibi nyo ibolo fa nyola ibake mena sera tan na ibi jolibo wala iti maga wulu sila iti tuluki farla hari muso to ke kuma te chema chefa na iti montun ke iti banflando iti foike wala ni ihram ke mais si zanyi mun fi sa ni shaytan bobbele wolonvla ka klaki ka bagan kantige ki kundi adagariye ki sonun tige adagariye ka tuluki yar farla si sa be fo femma ko asghar ina fo dagali mun dagali fitne iyo soro sisa no soro sisa niklala ni mbara ina sisa ibena seginde kata makka wala ibena segin kata makka ni tara makka sa ibale be munka ibe tawaful ifada deke tawaful ifada wala ni fanay farada do de wala ni tara sisa ibita alkaba munumunu shinya wolonvla wala ibita munumunu like shinya wolonvla ay ni klara ni munumunu la shinya wolonvla no aso itunna na ratarla ibita safani marwa buri men no asro itunya tawaful qudumi ke yoro ankima ni na doro ika tawafu ke ni klara ikata safani marwa buri ni tunya safani marwa buri ni klara ni tawafu shinya wolonvla okoro ekuna abko ika hiji dafara ka dafara har ni tu seri furumuso makito hiji kono yaknyene mais sisa i daktira okoro sisa hiji abara ala ya dafa ibro wala sisa fengo fen tu ni ma haramu sisa ibisega beke abedagari ibisega si muso ma ibisega parfum fe ibisegi soni tige ni si munumbe ibiseko bebo sisa abedagari parce que c'est que hiji ab comme yaso hiji soro la kaba wala bo sisa hiji soro la kaba yoro hiji bara dafra sisa doni mun tora ni kasro iye ni ke sisa ibise kana mina ibise kana mina kalulendo ikasi mina ni sira mina tuguni bele muga ani kire ibi ulutoma jamratul ula ani jamratul wusta ani jamratul aqaba wala sani ulutoma ni dugu jara watake sali kle flanaye ibita shaytane bonyoro la ni jamratul ula fili ibi jo ibi do chamanke ni jamratul sani fili ni jamratul wusta ibi do chamanke mais ni jamratul aqaba fili iti do foykede ibi kodo de ibita wala bo sali kle sabana fana ibake ni chokola minai meni kasu ka kuru firi ni kla ni chiwunu bibolo ibi se ka toke ibi fe ka ta amba Aisha ka misri la je ibi fe ka ta amba Khadija ni kolo munu serena ibi ta alakira gawr hira yoron ibi ta ulu yoron la je wala ina fala ba fo qur'an kono chugminna faman ta'ajjal fi yawmin fala ismali wa man ta'akhkhara fala ismali na yidia ye kle sabamun ke ubi wasa ni ya dafa fana jurmutika jurmutika bo ni kasro yen min ke niklala antun kanga damine muna ibena labanode no yakata alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam katinya da alakira karawdaka wala kata alakira sallallahu alaihi wasallam kata ziyara kala bo ni beta madinatul munawwara sisa wala fana akalunen do ka janaba kolike parce que bena ta ce samumande ba aka kay ki yara sanya fana ikata alakira bara wala wani kasri bena hiji fini kran de be kanga mundu mais ni beta alakira bara ibi ka fini de la je fini mun chekan ka temi ka fini beka ibodo ibe pare ibe parfum kasa duma la je ibo fi iyara la ibi yara maske fembe ni kasra bi chenya ibo beke kinya si alakira Allahu akbar ibe soro ka tado alakira ka misiri konnala ka ta salamu di alakira ka soro ka fo alakira laydu mun tumbini alache ala sona ya dafa ka ala yeleni alakira ala ki deme kira kama ka seki sornalito wala mamunum ba fo ko hiji ya makka dronde ko kata medine ko sentala
ne ko ka sentala ni kira ko ke senta ka sornali la bedela o fili ka bara mamu kan ka sornali do sini ne ko sentala nan tara na khara keneka na ko be mun sornali do sentala be se ka mufu ka kuma in surunya dron ni mai ala nyine ka kira to kerefe voilà ite ala soro voilà ni ne mago be esola sisa ni nga téléphone be mbolo PC ba kono kosabe mais ni crédit ala ite la soro de ite la soro ite se ka la soro wallahi ni réseauté kosabe ite la soro ni ala kira téléphone awo a réseau ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ala wele be ibe kira blayne kosabe la ka se ka ala soro wallahi ka se ka ala soro donc ni tara hiji kan num bara num bela jilike imata ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata ya jura atifika hiji mai kosabe nga dobaje itunganga hera musoro itunganga baraji musoro parce que ala kira la diri kanke ako man hajja wa lam yazurni faqad jafani ala kira ko ni mawo mani hijira iman ni nyada ni keka ala kira ko yen naluma yake est ce que ma kan naluma yake kira la ni naluma yake kira la nan sira la khara kenaka nayi négliger adaka di jonna adaka di ale kira da itara ziyara ke alila ale mago nyana bolendo imata ziyara kala mago nyana bolendo wani jofla salaka misrila abe banga yan joko keme duru dem ala kira ka misri jofla wa ko ma bayna minbari wa rawdati min riyadil janna aka mimbar na ka rawdace ala kira ko aljanna naga furude ni salla jofla ab ko mina fu salla aljanna naga furude la wala ambadil ala fe ala kan nafani ala kira barka ambadil ala fe hiji bara munum be kala ala kan no ya ma munum be kata nyina ambadil ala fe ala ka tagli no yuma am munum ma sekata anam bal muslimi munum kulo banna numata ala ka sababu nyuman damma mum ma to ambe sekata ambadil ala fe anye kuma munum fo ni fili yera yoromina o yanga demseniya ananga kalandenya anyanti fendo o sababu yala ni yoro mun nyana o bora Allah subhanahu wa ta'ala naka kira yoro la amba dilala fi alaka bemne filim mun kira alaka yafa amba dilala fi tele alaka tanya alaka do fara heraka alaka do fara barkaka kadam ne directeur fokata saw bem alaka naw deme alaka naw sutura anyi ni baranke alaka malaka blanga sinnya sigla alaka kambulu delu ala nyakoro alaka anga demsini yow dafa alaka anga funake yow dafa amba dilala fi garzige salman bala bul alaka dianam bade islamo bem sambiya mumbe kana ya rabbi sambiya alaka nya anga jamana alaka basigi do kono alaka lafiya do kono alaka kambe do kono alaka kaka alaya kama alaka ke ciba kama alaka ke qur'ane kama lan yawkulu garzige wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin si wa salamu alaykum bada fuli amba dima ndati fuli mina ne b'a fɔ aw ma ngo aw ye miftahu de ni ko miftahu ye abamana arabukan nama ye no ye konegew ye nga konege jumɛn do o ye diinɛ walawalali konege de diinɛ ye bunda do de ni ma bunda in dayɛlɛ min b'a kɔnɔ i t'a dɔn o ye tiɲɛ ye konege in bɛ aw de bolo ne b'a fɔ ma ngo miftahu est-ce que Baba Jalo ninnu kɔfɛ Osman Serif Madana Haidara ninnu Buye ninnu ka taa se Cheikh Muniru ninnu ma o n'a ɲɔgɔnna caman k'an b'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ wallahi o tuma na i juguw bɛ caya siga t'a la fɛn o fɛn bɛ diinɛ lasi Ala yɛrɛ ɲɛda kama ka sɔrɔ maa ko tɛ aw n'aw ka funangeya aw bɛ k'aw senda olu senda nɔ la Allahu akbar est-ce que donc ne t'a fɔ aw ma n ko Cerno n t'a fɔ aw ma n ko mukadamu ne b'a fɔ aw ma de ko miftahul din Allahu akbar donc ma ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ aw bɛ ka diinɛ min nasi ani aw bɛ baara min na Ala k'a fara aw si kan Ala ka fɛn b'aw la min ka fisa ni aw yɛrɛ ye Ala ka fɛn b'aw la min ka fisa n'aw yɛrɛ ye Ala ka barika don kɛtaw ni fɔtaw bɛɛ lajɛlen la Ala k'o k'a ka Alaya bonya kama nabi ɲuman 1424 kɛra 313 Makka ni Madina minan arfani mudelfa aka ko no yano barka kama amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fana fe ala ka jon salmon cima munu mena magan yeta ka dima ka nyana amin rabbal alamin amin rabbal alamin wallahi wa ala bulu fuyi malo boro fane jole ni malo kise kelen ta ka wallahi ima fuyi ke wallahi ma fuyi ke wallahi amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe aka mauci amin rabbal alamin amin rabbal alamin amin rabbal alamin ka ciba salmo la amin rabbal alamin amin rabbal alamin ni fe awa inshallah awa bismillah
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكمل بدر فولي باتك دوما أو كجبرني سو مندي توندو نو دي بينال تي في فولي أما تكدي أنا ديركشن كنا ما فوكنا سي أنا رياليزاتورو برودكتورو أني ديفيجن مو أمو بلاجيلي فوكو وليماندو أو دينكي أنا بول ماركت نو دو الشيخ محمود سي أكمل أمو بلاجيلي فو سلاميا فولي لانو السلام عليكم ورحمة الله أما فارغون الصدى على سيدنا محمد السابق للكلك نوره رحمة للعالمين زوره الله سبحانه وتعالى كواتي برجلانين أو برجلي لا من كنا كلينكا. آمين رب العالمين. السلام عليكم.